mars o kɛra wuli ka jɔ kɔni kɛra yanni 26 mars cɛ sabula ka daka min ye malien cɛman ani musoman olu bɔra waati min na n y'a dɔn kɔni min ye denmisɛnw kɔni bɔra n'o ye lɔgɔlidenw ye olu bɔra waati min na o baw bɔra o nɔfɛ o kɛra 1991 san 1991 n y'a dɔn ni denmisɛnw kɔni bɔra n y'a dɔn kɔni ni an balakaw bɔra an balakaw kɔni bɛ bɔ bari denw dara baw taara cɛkɔrɔba ye to so kɔnɔ bilen bɛɛ lajɛlen bɔra a y'a sɔrɔ fanga min b'an kun na o tun ye général Musa Tarawele ye a ye fasoba Maliba mara a san o y'a sɔrɔ a bɛ san 23 Mali bɛ ka mara kɔni kɔnɔ Musa ni a ka UDPM o kɛra waati min na min na Musa mara kɔni an tor'o sen na jamana kɔni a mara kɔni a sabakɔrɔ gɛlɛyara min ye maliyɛn kɔni bɔra o bɛ ka taama fa bɛɛ lajɛlen lɔ min ye Mali seleke 14 bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnen min ye lɔgɔlidenw u n'u dɛmɛɲɔgɔnw olu kɔni bɔra waati min na n'u ye Mali bɔlɔbɔrɔnjɛw minɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min kɔni nɛgɛden kun bɛ ka kɔngɔw kasi bɔlikɛlaw n'o ye marchikɛlaw ani gouvernement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɔra a ko la dante a la an de tora min Amadu Tumani Ture ye ale kɔni nana lajɛ ko kɔni a tɛna se laban kɛlɛ o kɛlɛ la wulikajɔ bɛ ni su bɛ ka bɔ denmisɛnninw fɛ yen jamana avenir kɔni denmisɛnw ye an balaka bɛ ka to a la denmisɛnw bɛ ka to a la cɛkɔrɔba kelen bɛ ka to a la ko k'a lajɛ ko nin ko in ko k'a bolo kan o kɛra waati min na min Amadu Tumani Ture ye ale na a jɛɲɔgɔnw san 23 min bɛ ni général Musa Tarawele y'a mara Amadu Tumani Ture wulila k'u jɔ ni k'a ko kɔni ban pewu o banna don min na dɛ o m'a fɛ o san 30 anniversaire o denwulu n'o ɲɛnajɛ n'o hakilinasigiw o hakilijigiw o de bɛ sini ma o b'a to sini jomine don i y'a faamuya o b'a to sini jomine don min y'an ka dorati kɛnɛba yɛrɛ dɔ bɛ yen min bɛ yirimajɔ an yɛrɛ o cogoya da min ye 26 mars in na min ye Daki ye min ye Dramani Aliko ni a sabakɔrɔ kumana a ko san 30 min bɛ yen ni général Musa Tarawele ni a ka minɛn kɔni cɛla ka bɔ yen ni Amadu Tumani Ture kɔni fɛ o kuma fɛ ko an hakili kana bɔ fiyewu maa minnu kɔni bɛ yen n'olu fatura ni wulikajɔ hukumu kɔsɔn a kɛra cɛ wo a kɛra min ye muso wo a kɛra maakɔrɔ a kɛra denmisɛnnin wo k'an kana ɲinɛ u kɔ n'i y'a mɛn bi k'an bɛ taa sigi arajosow la ka kuma bɛɛ bɛ hakilinata fɔ bonya ni karama kɔnɔ an bɛ taa telesow la ka kuma bɛɛ bɛ hakilinata fɔ bonya ni karama kɔnɔ wa min kɔni o n'a ɲango caman subahana mansi o cayalen don bi bɛɛ bɛ yɛlɛ o sanfɛ Facebook kan i bɛ hakilinata fɔ Maliko la i tɛ sira i tɛ yɔyɔ bonya kɔni ni karama kɔnɔ n'i y'a dɔn i bɛ tiɲɛ kan i tɛ sira i tɛ yɔyɔ ko maa dɔ de sababu de nana ni a ye ko manifin i bɛna yɔrɔ min na yanni ka jigin o la i taala yɔrɔ min na i ka jigin o la ko wale ɲuman kɔni cɛnni la yana ka bawuli kɛ maa la k'a ka basigi kɔnɔ ɲamɛ bi démocratie bɛɛ bɛ k'i ta fɔ ko démocratie fanga an tɛ jɛn ni nin ye démocratie fanga an tɛ jɛn ni nin ye an tɛ jɛn ni nin ye dɔw de fatura dɔw taar'u ni de di an ka se ka don démocratie fanga in kɔnɔ sini ko san 30 min ye Daki a ko ko de bɛna dafa général Musa Tarawele a n'a ka minɛn cɛlen a ko kabako kɔni ye min ye général Musa Tarawele ye min ye san 23 kɛ fasoba Maliba kunna ni ale ka fanga banna ATT fɛ Amadu Tumani Ture k'u fila si tɛ y'a ɲina ko min ye 26 mars k'an bɛna k'u bɛɛ kɔ u bɛɛ bɛ yo malikiyama a ko filɛ nin ye u bɛɛ bɛ yo malikiyama ko bɛ yen dɛ jɔnfɛn bɛɛ dafɛn ye dɛ o don ɲinan 26 mars min Amadu Tumani Ture ani Musa Tarawele a ka ca Ala fɛ u n'u ta kɛ yen nɔ ye u na ɲɔgɔn ye o min na ATT Musa minɛ ATT n'o fɔ Musa ye o na Musa yɛrɛ san 23 kɛ Musa yɛrɛ n'o fɔ ATT ye wa sini anw yɛrɛ fana maa ɲuman minnu bɛ dugukolo sanfɛ minnu bɛ n'u wale ɲuman dɔn anw na tasi bila kɛ ka se maa minnu fatura Musa minɛ kɔnɔ ka tasi bila kɛ ka di olu ma sini Daki ko n'a ta o ta an kana ɲinɛ u kɔ ko maa bɛ k'olu bɛ kuma bi a kɛra i n'a fɔ olu tun ye tu in de tigɛbaa ye n'o ye démocratie fanga ye bɛɛ kɛ hakilinata fɔ nka bɛɛ jɛ fanga tɛ dɛ ayi bɛɛ se ka jɛ fanga na bɛɛ bɛ se ka jɛ a la jɛn ta ye fanga bi bandaw a b'a bolo Asim Goyita tɛ ne kɔni y'a kɛ hakilina fɔ fanga ani parti cɛya fanga ani hakilina di fanga bɛɛ ka hakilina di ne ko non bɛɛ jɛ fanga kɔni mara ni bɛɛ ta don dɛ ka bɛɛ ta tɛ ayiwa min ye Daki ye kumakan ye ka bɔ indicateur de niveau kɔnɔ min a kɔ fara yɛrɛ sanfɛ la mun kɛ kumakan in bɛ yen fasiri bɛ k'u ka bidon bɔli don o don d'accord n'i ye ale ka fasiri bila i ka dɔn fasiri gafe bɛ bɔ ni a ye a bɛ wele indépendant a bɔ ko 58 i ka dɔn nin waati na kalimukala taba o tɛ maa wɛrɛ ye koyi Fale Kulubali ale kalimu ta ni k'a ɲɛgɛn Fale min fɔ o de filɛ nin ye ka yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ an ka mobili bolilaw transporteur o tɛ olu ko fɔ wa a ko i ka dɔn ko na sini tile 3 baara bila olu tun ye o daminɛ koyi kuma donsow ko tɛ wuli kuma dɔ o ka fisa ni singadi ye a ko ka kɛ ni nin wale ni a kɔlɔlɔw ye o yɔrɔnin bɛɛ an ka jamana minisiri dɔw olu farala ɲɔgɔn
kan koyi mobili bolilaw ko olu wele hakili jagaba o bɛ se ka kɛ cogo min na kanukala tabaga ka fɔ cogo la ni o ye Fale Kulubali ye a yira ka fɔ ni baara bila an ka sotarama bolilaw fɛ taxi bolila i ka dɔn mobili bolilaw yɛrɛ Yusufu Jara ko a ye gɛlɛya se jamana ka sɔrɔ ma koyi o de hukumu kɔnɔna na ka da ka fɛn min bɛ tɛle kɛ mobili kelen e ma ko bɛ sotarama na i tɛ o ye koyi i ka dɔn golfu ni kalabankoro cɛ Rokiya Kulubali ale y'o sɛbɛkɔrɔ caman faasi o de hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya de ye sa an ka minisiriso min bɛ ni o ɲɛsinlen don baara ko ma ni waati na jamana marabaga olu ka kuma lasela o ye ale ye koyi Mohamed Saliya Ture o tɛ o kofɔ wa a ko i ka dɔn ani a minisiri ɲɔgɔn walima a cakɛɲɔgɔn mɔgɔ 6 ɲɔgɔn na Yusufu Jara ko olu ye sigi ka fɔ kɛ koyi o cakɛɲɔgɔn mɔgɔ 6 o bɛ tɛle kɛ min na o de filɛ nin ye a ko i ka dɔn an ka transport kɔnɔna na a ko o adjoint ni o ye gouvernement ye ministère min ɲɛsinlen don transport ma a directeur général ko ale tun bɛ kɛnɛ kan a ko n'an donna douane kɔnɔ Yusufu Jara douane tɔgɔ la ko mɔgɔw tun bɛ yen koyi a ko ni an bɔra an ka polisilaka minnu bɛ sira kun kan walasa fɛn minnu bɛ tɛle kɛ siraba ka kasara ka an kisi o ma siraba bolili ko o kɛ o fɛɛrɛ k'o di an ma CCR o tɛ olu kofɔ wa Yusufu Jara ko olu bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan koyi ka fara ni kan fɛn minnu bɛ tɛle kɛ transporteur yɛrɛ la olu ka lafasatɔn ko olu fana tun bɛ yen i ka dɔn sigi ka fɔ o kɛra koyi kanukala tabaga ka fɔ cogo la mun de kun cɛla sigi ka fɔ nin kɔnɔna na Fale Kulubali a yira ka fɔ i ka dɔn mobili bolila olu ka lafasatɔn ni o bɛ a wele centre kuma lasurunya la Fale Keita Fode Keita i ka dɔn ko ale bɔra ni ka kuma koyi ka yira ka fɔ olu ka sigi ka fɔ nin kɔnɔna na Yusufu Jara bɛnkɛla fɛn dɔw kan koyi bɛnkɛla min kan o de filɛ nin ye ka yira ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ permis la a ko i ka dɔn ale ka durée de validité a ko ni san 5 kun don n'a ma ɲa k'a fɔ ko jamana marabagaw tun bɛ fɛ ka bɔ a la ko o tora a nɔ na koyi n'i ye permis ta f'i ka san 5 kɛ san 5 kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka renouveler ko ni o bɔra o tɛ a bannen ye koyi Yusufu Jara ni an taara péage o la i ka dɔn bascule min bɛ yen a ko ka dɔn gɛlɛya min bɛ mobili bolilaw kan o yɔrɔ la Yusufu Jara ko da sera olu ma koyi walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na n'an bɔra fɛn min bɛ tɛle kɛ i ka dɔn laɲiniba yɛrɛ de la o tɛ péage ko nin ye sa nin waati na péage ko na dawulu jɔnjɔn walima kuma kuncɛli jɔnjɔn ko o ma sɔrɔ o la koyi nka i ka dɔn bi ni o bɛ bɛn i ka dɔn janvier kalo ma walima marisi kalo tile 25 a ko sigi ka fɔ halisa o bɛ sen na nɛgɛ kaɲɛ 10 waati o a péage ko a bɛ da min na Yusufu Jara ko a ko a bɛna kuncɛ koyi nka Fode Keita ka fɔ cogo la a ko ni bɛn ma kɛ ko la Yusufu Jara baarabila ko olu bɛna a ɲɔgɔnna bolo da olu tɛna o tɛgɛ sigi koyi i ka dɔw bɛna wuli ka jɔ sabati fo u ka laɲini bɛɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Fale Kulubali ka bɔ indépendant kɔnɔ a bɔ ko 583 an ye a bɔ o kɔnɔ Mariko kuma ɲamɛ m'a f'i ɲɛna ko min ye denwuli yɔrɔ kɔnɔ ni ka taa den kɔni lajɛ jɔbaatɔ so kɔnɔ ni e ni bolokuru bɔlen Ala ka den balonge da nan ko o mɔ ni karisa bɔ mɛn min t'a fa ye kuma dɔ bɔ min da o min tɛ kuma fɔta ye o tɛ tiɲɛ ye an bɛna dɔn min ye kabako fa duniya fa fara nkaba kɔnɔ ɔ min ye a bɔ ko 946 bi alamisa n'o bɛna marisi kalo kɔni tile 25 san 2021 masiri kɛba a kuma bɛɛ a ko k'an ka taa n yɛrɛ sɔrɔ min ye Banangabugu la a ko Banangabugu la min kɔni ye a don na min ye an balimamuso dɔ bɛ an jɔado min ye an den do sabula ka taa ka bɛ taa san 18 na a tɔgɔ de ko Salimata Danbɛlɛ ka do dɛ Salimata Danbɛlɛ n'a si bɛ taa san 18 na cɛnin yɛrɛ la alamisa don an kɔrɔ yan nɔ k'a ye kabako labila koyi sabula da alamisa don n'o bɛna marisi kalo tile 18 san 2021 Salimata Danbɛlɛ min fana bɛ si bɛ san 18 na m'o f'i ɲɛna k'a y'i yɛrɛ fa y'i yɛrɛ fa kun jumɛn na fasi ka ba o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Bugu Jara ye Bugu Jara ko k'an bɛ yɔrɔ min na komi bi a ko min ye Bani Asadi Serifu Usmani Madani Hayidara ko b'a fɔ k'a fɔ ko mara de ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye k'an tɛ k'a négligé ma wa k'u y'a jira k'a fɔ ko min fɛn mara n'o kɔni ma kɛ ko ɲuman o don dɔ bɛ na k'an bɛna kabako dugukolo sanfɛ k'an tɛ k'a négligé ma wa ɔ min ye maakɔrɔ o tɛ bonya carré kɔnɔ faw tɛ bonya bilen baw tɛ bonya bilen kɔrɔ tɛ bonya faniɲini tɛ bonya bɛnɛkɔkɛ tɛ bonya nimɔgɔkɛ tɛ bonya numɔgɔkɛ tɛ bonya ɔ min kɔni lɔgɔlimɛtiri o tɛ bonya lɔgɔliso la cɛkɔrɔba tɛ bonya carré kɔnɔ ko nin mara bɛlɛ kuma min bɛ k'a fɔ k'an ba ma mɔ ko min ye Salimata Danbɛlɛ
Dambele Salamata Dambele min ye Banangabugu sigila alamisa don an kɔrɔ yan n'a bɛna mars kalo tile 18 san 2021 mun kɛ k'a n'a ba de filɛ ka kuma dɔ sama u ni ɲɔgɔn cɛ Salamata yɛrɛ filɛ débat bɛ classe gale la fo ka taa se min ye classe kɔni o 9 ninnu ma ko min ye Salamata ye k'a bɛ kalan kɛ classe yɛrɛ kɔni première ko kun do koyi an bɛ yɔrɔ min na komi bi min ye Salamata ɲɔgɔn dama daminɛ ale kɔni bɛ avant dernière position na k'a b'a jira k'a fɔ ko kun wɛrɛ tɛ dɛ k'e ka kamalen min daminɛ dɛ k'i t'a lajɛ k'i ka jɛcɛnin kɔ sa wa mun kɛ i ka se ka kalan kɛ wa k'e b'a dɔn k'a fɔ niveau kun b'i la mais n'i y'a ye bi kɔni k'e bɛ ka ye avant dernière la min ye maa duuru labanw kɔnɔ classe kɔni kɔnɔna na ko kɔni i kamalen min bɛ yen n'i bɛ ka juru tigɛ o nɔfɛ dɛ ko de bɛ k'i hakili démangement k'i kunkolo bɛɛ lajɛlen ɲami k'i tɛ se leçon ta bilen a ko min o hakili min b'i kunkolo la dɛ o m'a fɛ o cogoya min b'i kunkolo kɔnɔ dɛ o miiri min b'i kunkolo kɔnɔ dɛ ko leçon tɛ se don ka t'i da ye bilen kɛrɛnkɛrɛn min ye Banangabugu a ko communiste fɛ bɛɛ b'a dɔn a ka nin ye Falajɛ faabala ye wa o kuma de nana tɛmɛ min ye ba ni ɲɔgɔn cɛ ba in tɛ maa wɛrɛ ye dɛ ba cogoya de ko Aminata min ye Sinayogo ye Aminata Sinayogo a n'a denmuso Salamata Dambele u nana kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ Salamata Dambele filɛ k'a fɔ ba ma wa ko min kɔni ni cɛnin ka ko ye wa k'a yɛrɛ bɛ fɛ k'i fɛrɛ k'i yɛrɛ faa de ko ko ni cɛnin ka ko foyi t'a dabila ko ni cɛnin yɛlɛ woro heure min bɛ bɔ a kɛra fajiri bɛ bɔ a kɛra wula bɛ bɔ n'a ye wolo kɛ to yɔrɔ dɔ kɛ bɛ taa kɛ bɛ wa dɛ ko ni maa min ko k'i ɲɛ kɔni t'o ye mun kɛ kɛ bɛ fɛrɛ k'i yɛrɛ faa de ba ko fana ko k'i bɛ fɛrɛ k'i yɛrɛ de faa min kɔni cɛnin ni ne y'aw jɔlen ka da la ko ni e ta fana anw ka da ye o tuma ko min de bɔ a la ko na bɔ a la dɔrɔn faw tɛ se kuma ko la bilen denw de ma faw la bin bɔrɔkɔtɔ bɛɛ de b'a dɔn ba minnu bɛ yen n'u b'u ka gindo dɔn aw de b'u débrouiller dɔɔni u ka kuma sama ni ɲɔgɔn cɛ debo de kɛra dɛ Dambɛlɛla ka muso nin dɛ ba bɔlen ka taa sugu la a bɛ min de kɛ wa ka taa acide ji de ɲini ka na dɛ ka n'u min an karamɔgɔ t'a lajɛ ɲa o don dɛ acide kelen suite à une dispute avec sa mère au sujet de son amant une écolière âgée de 18 ans boit l'acide pour mettre fin à ses jours bamanankan na ko cogo di ko ka kɛ ni samasamani dɔ ani a ba cɛ ka kɛ ni ka dɔn a ka kamalen tigɛ i da sera a ma nin denni dusukasilen filɛ nin ye ka taa asidiji ta ni k'a min a nazaraka dile ti mo ye o y'a dile y'a faamuya wa ba de bɛna ka bɔ sugu la waati min ba nana sɔrɔ a bɛ k'i pori kɔrɔ kan n'a y'i ja a bɛ fili dilan kan ba ko mun kɛ ko mun kɛra muso jama tigɛ fɛn b'a bolo o bɛ tila la ka nafɛnw tilala ka kɛ duguma porokoto sɛfa minnu b'a kɔnɔ pobari minnu b'a kɔnɔ jaba minnu b'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɔra de k'u yɛrɛkɛ tɛ k'u yɛrɛkɛ duguma ba kɔni kulela ka maaw de wele Salamata mun de kɛr'i la mun de y'i sɔrɔ a ko maa ko fɛn ɲini ka jan fɛn min bɛ yen n'i y'o min ni acide bɛ min k'i sɔn den tigɛ kɔnɔ n'i m'a to o tɛ tigɛ bilen e kuma k'i acide min wa ko y'o min dɛ ko bari k'e m'a fɔ ko n ka kamalen don wa ko min filɛ ka n yɛrɛ faa m'o f'i ɲɛna wa ko n ye acide min ko ja saya ka kunna dɛ ko maa ko n ko nugu de bɛ ka munumunu kɔnɔ maa bɛ ka kule a yɛrɛ bɛ kule n'a y'i ja nugu bɛ ka tigɛ a kɔnɔ nugu tigɛ da koyi min ye Salamata ye san 18 lɔgɔlidenw don a tun bɛ kalan kɛ ko wa k'a kɛra a yɛrɛ sata ye bari k'a ba ko k'a ka kamalen to yen ko ka tɛmɛ ni kalan ye ko kalan ma ban waati min kana don furu rɔ ani don furu rɔ diɲɛ a ko filɛ nin ye diɲɛ kɔrɔba a n'a kɔnɔ ko wallahi ni ni an bɛnbakaw wuli ka nin fuya bi na ala kɛra cɛ u b'u yɛrɛ fa a fɔ e ba de ka ba m'a fɔ k'i t'i d'a ma yɔrɔ ba min y'i di cɛ o cɛ ma sɛba tɛ fɛnjugu yɛrɛ ka bila a den kɔfɛ i d'a m'o la dɛ ba ko i b'i di cɛ o cɛ ma yɔrɔ b'i denw ma mais ni Salamata Dambele filɛ de k'a yɛrɛ fa ko bari ko ba ko k'a ka kalan kɛ fɔlɔ ko ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni cɛko ye a yɛrɛ fa kun de fili kɔrɔ dɛ a ko filɛ nin ye wa Banangabugu la koyi njɔ an bɛ t'e fa fɛ an ka tɛmɛ n'a ye o don i ka dɔn fɛn min bɛ tali kɛ indépendant na hali bi an bɛ taa ni a ye ka d'a kan Mohamed Aidara nin ye a ka kalimu ye Iso Jara i ka kumaw don koyi ka yira k'a fɔ numa o sara tɛ makun ye a ko i ka dɔn fɛn min bɛ tali kɛ MINUSMA ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ba Maliba kɔnɔ i ka dɔn Mohamed Saleh Anadi fɔ o tɛ o ye wa ka kɛɲɛ ni a ka wulikajɔw ye ani a ka baara kɛlen an ka jamana kan i ka dɔn fɛn min bɛ tali kɛ a ka baara o sera a kuncɛyɔrɔ la an fɛ yan koyi ka d'a kan marisi kalo o mana se a solafa na cɔ ye ni o sara ɲɔ ye fɛn min bɛ tali kɛ ni ma kofɔlen na a bɛ bɔ ba Maliba kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ cakɛda wɛrɛ la o de kalifalen don a la koyi o bɛ tali kɛ min na o de filɛ nin ye Nations Unies o tɛ jɛnselikɛ na ni tɔnba ye wa tɔnba min bɛ jɛnselikɛ na ni tɔgɔ la i ka dɔn a bolofara min bɛ farafinna tilebiya fan fɛ ani cɛncɛ ka jamanaw na ko a bɛ taa yen koyi
o de hukum kɔnɔna ni maa kofɔlen ni o ye Mahamada Sale Anatif Yusuf Jara ko a sela an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma koyi bandaw o tɛ o ye wa fɛn min bɛ tali kɛ foli ani waleɲuman dɔn ka tɛ a di ale ma o développement ka tɛ o fɔ o ɲɛna koyi kanukala tabaga ni o ye Mohameda Aidara ye ale y'a yira k'a fɔ ko i ka dɔn ni maa kofɔlen a selen an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye bandaw ye a ye foli kɛ a la koyi ka yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ale ka wulikajɔw la Yusuf Jara ko a ye caman kɛ Bamaliba ka basigi kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ni ale taara yɔrɔ o yɔrɔ ko ale bɛna tanu da Mali kan i ka dɔn tanu min ni o ka bon hakili ma koyi ka da ka ale selen Bamaliba kɔnɔ an ye a minɛ i n'a fɔ an dɔ a ka baara a bɛ se ka kɛ cogo min na a ye o kɛ o cogoya la o de hukumu kɔnɔna na a ye min ɲini maliyɛnw fɛ o de filɛ nin ye koyi Yusuf Jara ko an ka kɛ kulu kelen ye walasa fɛn min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga na o bɛ se ka kuncɛ ka ɲa kanukala tabaga ka fɔcogo la ko eko a ma dan bandaw fɛ koyi ka da ka fɛn min bɛ tali kɛ jamana kutigi gale la Mokhtar Wane o tɛ o kofɔ wa ko a sera Mokhtar Wane fana ma Yusuf Jara ni k'a fɔ koyi ka sɛbɛkɔrɔ fɔ ka kɛ ni a ka wulikajɔw la ka yira k'a fɔ ale ka mission Bamaliba kɔnɔ i ka dɔn MINUSMA tɔgɔ la ko nin ye a selen a gun na koyi ale bɛ bɔ yan ni ka taa cakɛda wɛrɛ la kanukala tabaga a yira k'a fɔ a ko i ka dɔn Mahamada Sale Anatif an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye bandaw ye foli ni waleɲuman dɔn kɔfɛ o ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka di a ma koyi Chevalier de l'Ordre National ko o dira a ma a dunanama ko a bɔlen o yɔrɔ la kotigi gale ni a sera o fana ma i ka dɔn o ka foliw kɔnɔna na au revoir olu ditɔ ɲɔgɔn ma ka do dɔn o fana o falen ɲɔgɔn na koyi kalimukala tabaga ka fɔcogo la bakuruba la an ye sira ka ni de sama ka bɔ a ka kalimu kɔnɔ Mohameda Aidara ale y'a fasiri ka bɔ indépendant kɔnɔ kuma ɲanbɛ an bɛna don Mali Vox kɔnɔ Mali Vox Mali Vox kuma bɛ koyi a ye mun fɔ Mali Vox ko k'an ka taa Sebenikɔrɔ an ka taa ye ko kɛrɛnkɛrɛnna min ye sitani bugu ye k'an ka don yen IBK IBK jumɛn IBK ye président kɔrɔ bugu ye ngo tɛ sitani bugu o tɛ sitani bugu ye o ta ye président kɔrɔ bugu an bɛna taa sitani bugu n ka jɔ a jagoya mari ko waati dɔ la min ye Dawuda Yatara sitanɛ nin bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn fasoba Maliba kɔnɔ a ko min ye san 5 fɔlɔ dɔ ye a delila k'o kɛ kaso la ka sababu kɛ maafa ko ye an bɛ yɔrɔ min na komi bi kalo salen na min ye Dawuda Yatara ye a cogoya donna maafa ko dɔ kɛrɛnkɛrɛnna ko in kɔni n'a daminɛna Katiɲa b'a fɛ o kɛra waati min na commissaire dɔ bɛ yen na a cogoya ye min ye Mamadu Yuba Jara ye kuma min ye Dawuda Yatara maa saba min bɛ n'o cogoya ye ŋuma maafa kɔrɔ o kuma u ye maa min jɔ a fɔ o kɛra Dawuda Yatara sitana ye o Dawuda Yatara min lo ye dɛ n'u ye mun kɛ kɔni cogoya kɔni fɔ ka taa don fɔ bisa min kɔni Dawuda Yatara kɔni ye a kɔni a taara mɛnɛ min ye a sibo yɛrɛ kɔnɔ min kɔni ye an ka denmisɛn ninnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnna min ye kɔnpoli a y'a ka denmisɛnw bila ka taa Dawuda Yatara ka taa minɛ fɔ sitani bugu a kɛra min ye dugutamafɛla yɛrɛ lɔ min kɛ fɔ a sibo kɔnɔ ye o kɛra waati min na Yakuba Mari ko min ye Dawuda Yatara dabi ye da n'a fɔ o taara yɛrɛ minɛ ni ka taa ni a ye a ka maa saba minnu bɛ yen ni ka fara a yɛrɛ kɔni kan Dawuda Yatara kɔni y'i jɔ a jɔ min a ka finiw b'a kana cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ min ye dantigɛ mari ɲɛgɛnda ani mari kɔngɔnda cɛ wolonwula karababa kisɛ kelen fili ye ko na kɛ Davidi ye jaa kisɛ kelen fili min ye Davidi ye nafolo kisɛ kelen fili don i y'a mɛn wa a ko min ye Kone Jara Sangarankan monsieur le commissaire Mamadu Yuba Jara o kuma fɛ ale bɛ waati min na Dawuda Yatara ni tɔw bilara ka na Bamakɔ kura min ye a kasibonba de la Dawuda Yatara yɛrɛ kɔni tora u bolo ye ko Dawuda Yatara min ye an kɔni baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o kɔni ye Vieux Blé Adama Jara Vieux Blé bi n'a bɛ Maliba FM na ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ale dɔn o kuma bɛ Vieux Blé kɔni a fɔra y'a ka baaraw daminɛw a ye baaraw n'u don o kuma fɛ min an balimakɛ Vieux Blé ye wununukan kɔni nana jira k'a fɔ waati min na ko Dawuda Yatara min ye miliyɔn kelen o biriki 20 ko u taara k'o proposement min ye ne yɛrɛ balimakɛ Mamadu Yuba Jara ye maa min ye weleli kɛ ka journaliste min y'a wele k'a ka kuma min ye polisikɛ ye n'o ye Mamadu Yuba Jara ye o kɛra min Adama Jara Vieux Blé ye a tɛ tɛmɛ o kan i y'a faamuya wa min ye Maliba FM sanfɛ o kuma min ye Mamadu Yuba Jara monsieur le commissaire a kumana bamanankan na k'a walawala k'a fɔ min ye Dawuda Yatara ye a n'a ka mɔgɔw tora k'u bɛ taa ale kɔrɔnfuma ni 20 millions biriki ko ale ka Dawuda Yatara cogoya ta ka bɔ maafa ko in na ko ka to denmisɛn ninnu ma mun kɛ ko kɛ terror bi kɛ terror sini kɛ ye bamanan de ye kɛ ye Ngolo Jara bɔnsɔn de a tɛ tɛmɛ o kan i y'a faamuya wa a faamuya kɛ ye Damɔzɔn bɔnsɔn de i y'a faamuya wa Ala
ngoni de kada on bamanan dewnya wato bamana warti ka done war kelengana jarlaka che bo bini de Mamadou Yuba Jara musona dewna ira bulu kuna wulo kodi ni ngi folo folo ya kama ko mekati na chwa de sini ko yira wulo de ki to bana don de menan Mamadou Yuba Jara kuna na wole sa minye 1 million brigi mugan ko daro ya tra ko nga affaire manu na wole ka fa na kaka chwa bo minye ma fa ko ino kuna million mugan ngone ko dama ko minye monsieur le kamale kuma ni Mamadou Yuba Jara monsieur le commissaire kerengena abe bara ko ninke minye kati ko ni au premier arrondissement akon me bara de ke o hukumu kono bela jelen ko be ado yelen no kati kono na de lai ni premier arrondissement de kati kuma Mamadou Yuba Jara akmana wati mina ko ni ko ma damane tanto de ko mi daro ya tra ka ko ke do be ko mi PV reglando la ko kuma fa kata brigade bokadi emo PV abise ko o nyakam ci ko mi ka daro ta twa jegen ci ko mi ke mason ko de bi ke so mi la no ya abalma ke do yi amero na ko mi bi ko ja horo to be dugulo safe yira wulo to be dugulo safe bokolo do no to be dugulo safe ko ne Jara sangaranka kamba fo yira wulo Mamadou Yuba Jara abani fle 20 millions loni affaire man ko so ma do ya nu nyango chama be faso ba malba ngono bu ko jugu bawde ke wulo ko mbolo l'argent be tout et résoudre ko warbe biska bien ko be nyina bo mais horon vi Jara ko yira wulo fi on de to tano de 20 millions kene flani akoflani sinon il suffit que akunga bo dondro ka fo manu ye falike mais doro chwa min bala ko ni sigera o de bamga jamana ko dambala ko segera ko doro ta chwa tero katso ko fa doro ta flam lagi toso ka manu ta affaire do e nyina bo bu tabla akoflani mama ko mi ambalma ke Mamadou Yuba Jara monsieur le commissaire ka bana 20 millions de dollars tra bulu ya famia o mi Mali Vox o mi sebeni Abo Safe ma ko Abo Safe anya soro ka bobulo mi ayra balma ke vieble ele ni chef mana directement mi monsieur le commissaire doro ka 20 millions ko afri bolo goroni odo yeka don préparer la tigani au dile au cas indicateur du renouveau ame à l'état adanye nanina ame boni ayekoyi SD ni akafasiriye ankara mo ko Jara kabako o de bina finyina koyi ni wati na femin meteleka gawula ame anyere soroy yeka don fanganyini ton min be ni op meteleka jamana nyimo ko ka fanganyini tona RPM oti okofowa gesedala o jati uluka parti wa ibeka la jibrama El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ni wati na gaw marala ika do RPM ni o Ibrahim Boubacar Keita ka parti akoy ika do acheba min be akoy umlu mo duru nyogona de be Youssouf Jara ko o lui démissionner la ni ka bo parti kono akoy ni ma ko fole o togobe yankoy akelengele amena atogofo betalike minna o de flaniye mo min be ni abe wole ko daka Boubacar femin betalike yere maraka fola ni o commune urbaine de Gao o ma nyama ya kalfaledo alela koy Abdelo Kada Yunusa Maïga ika do maire de la commune rurale de Yungouzere ika do ofana kalfaledo alela ni obora ye Mali ko Ulseni Maïga ale ika do RPM Gao a président a fédération Manyama yokoy o ma ko fole ministre korofana kundo adaka anga jiko ani anga kuranko o kun kalfaledo alela El Hadji Ibrahim Boubacar Keita klela akoni ampora oyorola femin betalike vice président na Irissa Ago Mohamed ote oyewa akonu nun duru de fleni yokoy femin betalike RPM daba ni ka gaucher ka bo ni ko akera kundume de kama mona o démissionner la femin betalike SD la alebeka afokoy ako ka kenu kuna fune dowiye ula yara ka foko ni maduru mo num flenie Youssouf Jara ko nyankidi me ulu kan koy adaka femin betalike suspension na akun yara la ka foko RPM ka bara fengo fende bina ke akela politique bara walma akela bara wore Youssouf Jara ko o sinti ala be o sinti ala sini akoy ka do oko o kera kundume de kama adaka ka kenu krofo soro lowiye oko anga ministre kromin nyeshile do jikoma ali amaliko Aluseni Maïga oti oyewa ani anofe mogo nunu akoy ka don wasa de kalafli okum konnana min kala marsini avril kalola sam bafla ani sam mugan ulu bane do ne katugo RPM lycée ko koy ulu tugula lycée min ko ode fleniye adema ani asma oko RPM ante voter nya be ante voter nya shini ka keni ode sa RPM ma ulu yere de sigila ni ka laje koy kayra ka fo ama duru anga fanganyini ton asigila kamin ka ay ajanfa be aya janfa sini ode okum kondana femin be telike suspension na ko abe ola koy ni wati na agene do follow ni ka bo anga parti konnana
SD ka fɔcogo la ako o de okum kɔnɔna na RPM a bureau ako ka dɔn ni waati na nunu ma tugu o kɔ koyi ako ka a bureau national fana olu kɛlen do ni ka kumakan dɔw sɔrɔ kumakan min b'a sɛmɛtiya ko ni maa duuru kofɔlen o y'a yira k'a fɔ ko maa si kana vote RPM ye Gawo mara la ako lisi min bɛ ni o bɛ tali kɛ Ademala ani Asma ko bɛɛ ka taa kala fili o ɲɛ koyi a ko filɛ nin ye SD Albi abe ayerela ako an ka taa ni a ye koyi ka da ka kɛ ni ɲuguɲugu dɔw sɔrɔlen ye o y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ni o tun ye an ka minisiri kɔrɔ ye ji ko ale tun ɲɛsilen do o ma koyi Aluseni Mayiga ɲɛrɛ n da sera a ma i ka dɔn ale bɔlen minisiriya la Yusuf Jara ko o dusukasi tun bɛ a la koyi a fɔcogo tun tɛ a bolo wasade kalafili selen ale bɛ se ka dimi bɔ cogo min na o filɛ nin ye a kɛlen do ka yɛrɛ furumuso de ta ka t'o bila fanga ɲini tɔn wɛrɛ la koyi i ka dɔn walasa o bɛ se ka kɔda RPM na cogo min na a ko o de hukum kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ ale tun ye wulikajɔw de sabati RPM wa Yusuf Jara ko an tɛ taa ye koyi parti wɛrɛ an bɛ taa an bɛ vote o de ɲɛ kanukala tabaga a yira k'a fɔ ko maa duuru min yɛrɛ gɛnna k'o bɔla fanga ɲini tɔn wɛrɛw de la koyi ni ka na RPM na SD bakuruba la a ka fasire nin ye ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o ma bɔ parti wɛrɛ la ka na RPM na o bɔra parti wɛrɛ la o ma sɔrɔ IBK bɛna gagner yan IBK ka gagnement kɛtɔ o kasani wulilen o bɔlen fenêtre fɛ u y'u ka minɛn cɛ ka na ye o kɛra nin tɛ IBK ko bannen fɔlɔ bɔgɔ wa awɔ RPM ko kɔni cilen nin ye fɔlɔ bari baro ni e ma fiɲɛna ko ni koko pɛrɛnna ko basa bɛ don a fɛ RPM mɔgɔ yɛrɛ dama ma kɛlɛ wa RPM ko yɛ bɛɛ ciya même El Hadji Ibrahim Boubacar Keita minɛna ko RPM mɔgɔ dama u yɛrɛ dama kun ɲɔgɔn na o ma IBK labila wa o kɛra o maa ninnu y'a dɔn sa ko RPM ka ko bandɔ ye nin an bɛna wasade président sigi min bɛna kɛ kulubata min bɛna kɛ san 2022 kɔnɔ u y'a dɔn ko RPM kɔni a ka ca ala fɛ a jɔse tɛ ngolo fa kosɛbɛ ni minɛ cɛtɔ de ka taa parti wɛrɛ la ninnu de bɛ minɛ cɛ ka taa parti la minnu bɛna gaye y'a kɛlen diden n'i ka hɔrɔnya kɔni ye 100% ye cɛ n ka cɛ fana tɛ se ka politique kɛ dɛ fana yɔrɔnin b'a rɔ dɛ ko filɛ nin ye o yɔrɔnin b'a rɔ dɛ o b'a rɔ y'a jɔ Umaru ko tɛ baasi ye n delila k'a f'i ɲɛna n ko ɲɛbɛrɛ ka abunadamaden sɛw ka abunadamaden goyɛ tiɲɛ ka kari fara nɔfɛ i n'a sɔrɔ ɲɛbɛrɛ guloki o b'i kana an bɛna don min ye kabako fadunuya fafaran kaba kɔnɔ a ye mun fɔ a ko k'an ka taa min ye kɛrɛnkɛrɛn na aw fɛ Doila Doila a ko nin ye dugu dɔ ye ni dugu in n'a cogoya ye ko Kɔnfɔn Kɔnfɔn yɛrɛ ko a ye dugudo dugu min a bɛ commune min fɛ ko commune tɔgɔ de ye ko Bankɔ yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min fɛ o kɔni ye Doila cercle ye fɔlɔ yanni Doila ka kɛ région ye fɔlɔ y'a faamuya wa a ko Doila cercle mun kɛ min ye Bankɔ ye o b'o fɛ dugu in yɛrɛ fana a ye tɔgɔ ko Kɔnfɔn a ko nin ye Kɔnfɔn ka denw kɔni yɛrɛ la ko san o san min kɔni ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka mobili kɔni da u ka maakɔrɔ min bɛ yen ni ala olu miniji dɔgɔya u ka sukɔrɔ u bɛ taa ka taa min ye sarakati bɔ kɔni ka t'o kɛ olu ye yarɔ sukɔrɔ ninnu dɔw la i ma foyi fɔ a mɔkɛ sukɔrɔba ninnu dɔ ye maa fa kɔ u salen kɔfɛ maa fa ka di u yɛrɛ maa fa ka di dɔw yɛrɛ a fɔtɔ de ye nin ye a ko min kɔni ye alamisa don n'a bɛnna marisi kalo kɔni a tile 18 san 2021 fasiri kɛba a y'a fasiri n'o cogoya ye ko Bugu Jara a ko min kɛ Bugu Jara ko min ye Kɔnfɔnkaw ye u kɔni donna min ye u ka mini karinin kɔnɔ n'u k'u kunda Kɔnfɔn kan Kɔnfɔn y'a f'i ɲɛna k'a bɛ Bankɔ fɛ Bankɔ yɛrɛ ko bɛ Doila fɛ o tuma ko ni Doila cɛ yɛrɛ kɔni o man ja ni Doila bɛ ka gɛrɛ waati min na u n'u yɛrɛ bɛ Doila kasara waati min na dɛ a ko min ye u ka mobili min bɛ yen ni Kɔnfɔnkaw cɛ mɛ ka don kɔnɔ min y'u ka sukɔrɔ k'u bɛ taa sarakati bɔ la u ye sobarikɛ yɛrɛ kɔni mobili kɔni y'a kɛɲɛ koyi ka girin ka taa k'i kalen k'i da o kɛra waati min na min ye maa kelen kɔni ye o fatura o yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen na min ye maa 22 ye mun kɛ kɔni ko sɛbɛkɔrɔ banana ka taa se min ye maa 20 de don min ye maa 20 ye ko sɛbɛkɔrɔ banana o maa 20 la dɛ min ye maa 2 ye ko ka bana kɔni sɛbɛkɔrɔ juguyara kosɛbɛ min ye kabako fadunuya fafaran kaba a fɔ cogo min na a ko min ye alamisa don n'o bɛna marisi kalo tile 18 san 2021 min ye nɛgɛ yɛrɛ ɲɛ 10 waati ko kɛrɛnkɛrɛnna k'a kɛra Doila kɔni o mara la ni Doila cɛman jan o kɛra waati min na Kɔnfɔnkaw a ko min ye Doila sapeur pompier olu wulila ka na min ye maa 20 min kɔni banana ko ni dɛmɛ ni dɛmɛ don olu ma min ye maa 18 o tun bɛ se ka taa Doila lapitaniso la ka t'olu farakulu larawe mais maa 2 bɛ olu cɛra ko kɔni sera ka na fɔ Bamakɔ Gabriel Touré kɔni na sabula da kan k'olu ta sɛbɛkɔrɔ juguya mɛn an bɛ yɔrɔ min na komi bi fasiri kɛba min ye Dugu Jara ye ko a kɔni tɛ se ka kunnafoniya fɔ olu ta kan bari k'olu ka bana kɔni ko sɛbɛkɔrɔ juguya la mɔbili kalenkale ka t'i da ni u ye Dugu y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Kɔnfɔnkaw ye san o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa u ka dugu la
kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye banko kɔni o mara kɔni kɔnɔna na ko nin ye kɔnfɔ ko ɲinan da in k'a kɔni kɛ mɛ bana ye sabula da kan mɔgɔ sigi ma k'u kɔnɔ k'a fɔ min ye cɛkɔrɔbaw ka su ɲɛnajɛ a su sarakati bɔ ko a najɛ ɲinaba ni nafolo kɔni ko sɔrɔ mɛ a laban mɛ ko wɛrɛw la ko min tɛ ko wɛrɛ ye a kɛmɛ kabako ye maaw bolo ye banabaatɔ kɔni ka maaw wulile telefɔniw na ɲɛji kɔni bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ sukɔrɔ e k'u n'u ka sarakati sɔrɔ ɲinan kɔn n'u dalen fa ye ɲinan ta tɛna sa wɛrɛ ta sanu ta bɔ kɔn nin y'i ka sukɔrɔ dalen fa de la ye maa minnu bɛ taa k'u bɛ taa sarakati bɔ aw ye ka taa dɛgɛ tɔbi ka kini tɔbi ka sogo tɔbi ko yaasa aw ko sɔrɔ k'o dun kaburu kɔnɔ ye n'aw taara bolo bana olu ka sobarikɛ ka bala olu bɛ ka maa kelen fa ka maa 2 sabakɔrɔ bana ka maa 18 fana k'o bana ni sarakati ma bɔ bilen ni san wɛrɛ ta cɛ ni ne ye Dulakaw ye kɔnfɔkaw ye an tɛ taa sarakati foyi bɔ bilen o tɛ sarakati foyi bali kɔn b'u fa kaburu kɔnɔ ye waati bɛɛ mankan Mariko o ma amiti fa fɛ o don indépendant ka dɔn an bɛ bɔ ni a ye fɛn min bɛ tali kɛ Fale Kulubali ni a ka fasiri ye a ko nin waati na Sirabaka ka sara n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i da sera a ma an ka jamana marabagaw ko o bɛ wuli ka jɔ la koyi a ko i ka dɔn an ka jamana kɔnɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Sirabaka ka sara o bɛ se ka kɛlɛ ni ka bɔ yen pewu Anazɛr o tɛ o ko fɔ wa a fɔ agence nationale de la sécurité routière a ko sango san marisi kalo tile 24 do kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ koyi Yusuf Jara hakili lajigi k'o kɛ i ka dɔn Sirabaka mɔgɔw ye walasa fɛn min bɛ tali kɛ Siraba matarafa ko ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na a ko ka ɲinata o kun sigila ka min kan o de filɛ nin ye Yusuf Jara sira kan ko an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min sabalilen don an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min dusu man bon koyi ko ni an ye o kɛ an taala ye a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman bɛ an ka sira kan o bɛ bɔ yen maa mun ne b'i si bɔ sɛfan na o bɛ si bɔ sɛfan na ayi ni ye sɛfan bila k'a bila kɔrimugu kɔnɔ k'a bila i ka dilan jukɔrɔ a mɛn a bɛ tɔrɔ yɛrɛ ma mais ne b'a ta k'a filɛ k'a bila ka ta k'a filɛ k'a bila a tɛna ci bolo dɔn a bɛ ci bolo bamananw ko ten ko maa mun ne bɛ si bɔ sɛfan o bɛ si bɔ sɛfan na Fale Kulubali ka fɔ cogo la a ko i ka dɔn fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana marabagaw la walima Anazɛr mɔgɔw yɛrɛ ko olu de tun bɔra koyi a ko kunu rond-point caman o tun bɛ faaba kɔnɔ wa kun wɛrɛ tɛ a la koyi bolimafɛn tabagaw walasa ka fɛn min bɛ wele sensibilisation mɔgɔ bɛ lafaamuya cogo min na o tɛ o ye wa e mototigi ni sera o ma e bɛ lajɔ koyi ka yira i la fɛn min bɛ tali kɛ kasiki nafa na o bɛ fɔ ɲɛni ka sɛbɛkɔrɔ fɔ Yusuf Jara boli damatɛmɛ kɔlɔlɔ min bɛ a la o bɛ tila ka fi ɲɛnɛ koyi i ka dɔn waati bɛ circulation na a ba don tan a fa don tan Yusuf Jara kɔlɔlɔ min bɛ o la o bɛ fɔ e ɲɛnɛ ni o y'o faamu a ka ca Ala fɛ Sirabakan kasara a ɲɔgɔnna fili mɔgɔ wɛrɛ bɛ don a la e tɛ don a la koyi a ko ni a ta ka lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ an ka minisiriso la min ɲɛsinlen don taa ka segin ma makanfili Dabo o tɛ o ye wa a ko i ka dɔn a bonya a minɛ kun taara ni ka di ale ma koyi a ko Bamakɔ rond-point caman de tun bɛ yen ka fara Kati de kan a ko ni maa kofɔlen ninnu olu tun bɛ nin yɔrɔ na koyi fɛn min bɛ tali kɛ bolifɛncogo la olu bɛ se ka lafaamu cogo min na kalimukala tabaga ni o ye Fale Kulubali ye nin ye a ka fasiri ye ka bɔ indépendant kɔnɔ o ka bi bɔli kuma ɲan bɛɛ an bɛna don min ye indicateur de renouveau kɔnɔ fasiri kɛbaa maa wɛrɛ tɛ min ye Bala Sumahila Tarawele ne yɛrɛ den don Bala Sumahila Tarawele a kuma bɛɛ a ye mun fɔ a ko k'an ka taa mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts olu n'u dɛmɛ ɲanjɛkulu sini marisi kalo tile 26 san 2021 ko Bamakɔ k'an bɛna taa bɔndɔ ma an bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min kɔni ye Afaransi ye kabini min ye san 1200 ka taa se ani 12 ma min ye 2012 kɔni Afaransi kɔni k'u nana fasoba Maliba kɔnɔ o kɔni kana kɔna kɛlɛ don ni Jɔnkuna Tarawele y'u wele o kɛra parce que ba min ye Bala Sumahila Tarawele a ko de bɛ Afaransi ya kɔni welela don min na a n'a kɛra fɔ zo kɔni sigi bɛ welewele d'a kan sabula ka d'a kan bamananw y'a jira k'a fɔ ko min ye donsokɛ min bɛ ni sɔgɔsɔgɔbana b'a la o dagakun tɛ de bɛ Afaransi kɔni a sera an fɛ yan nɔ o tuma fɛ a kɔni nana kana fasoba Maliba bɔ bolo la a ma ɲɛdɔn ko in na Afaransi yɛrɛ lajɛ a b'a dilannen don wa o kun tɛ wa min ye mouvement yɛrɛwolotɔ ma o ma ɲɛdɔn nin ko kɔni na min ye mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts o k'u n'o dɛmɛ ɲanjɛkulu ko sini k'olu na bɔ ni ka Bamakɔ k'a bolofuranjɛw minɛ sabula ka d'a kan ko Afaransi k'a ka jɔ cɛ ka bɔ yan depuis san 2012 waati Afaransi donna an ka jamana kɔnɔ u nana don min na u ko sɛrɛbali dɛ u ye sogo min zɛngɛ de kuma kɔnɔna na u bɔr'o la u nana yɛrɛ sɔrɔ tuguni ko min ye a jumɛn dɔ fɔ n ye tuguni dɛ
serval bol menana barkani nana ne barkani tara wati mina ne ka fo barkato tigla mawro kala dun ko takurumba anya yo takurumba mi fana blani jaja tamatise do takurula France ko maka chwa yelma envers to lo ko nazara jamana bina fara ukan ko bina jeninga jamana ko ni ko bobulo lo ma mi islam dine fa mi go jugu moye o mi France ko ni ko tenir la amanya do ko la de mi ngone nyo fira super jaba do be kono mo mouvement pour les remparts no jamana jangulu ko ni yulu boko flana ko yi o ko tabla ka daka dibi banda ko nga fanga ko ni sigira singa mi ko nyama bado yi arma ben le cerveau u yuka pan la selay nga ibe do ne katika yi ko mi dibiti kororo fana be no yo Musa Jaraye ko fana wula nyama do yi arma ben le cerveau ka ko camera na ko mi bi ko wa ko be wuli ko joko yi kana kara no ulbita Nations Unies no re dien re ko ni o biro ba dien fara nyanga jagulu ba no bita yi ka fe blaninga do yi ni a France ka ka faso ba mal ba ko ni mi la kana tigla ko mo ko ko yi ka mali to yi mi recevier ko lukana Russie ko president wa iba Vladimir Putin Vladimir Putin Vladimir Putin inde ko onaka mo kana ko sakanda makoroni be nge a été kangarda ben le cerveau ye todi ka kana discours ke français la re nyo fa ya sendo no de wala ya agli jingi pinya nyele no ngau kwani ngo nyo fa sendo no ngudi jano de kangarda ye wala ya ba agli kadi boy mu yo fo ben le cerveau ye go bago folo mingara nyo article nda da do nye kangarda ye wona bora nda fa ka discours ke français no na ye nazara ko kafo mita gbonya yela ko ka desifokati yoro ben le cerveau fama nina mamun ma wugadu meja kan yoro nolu nyebe nina yoro bado fana fama nina we me ben le cerveau I jara ne jara o mi ni ko ndara discours kala sini to abukano awa bina fona ko ka mu yasa to abugo me ala che ngo ben ga mado ne wole do no ne jigne ko ben ko ne kana baka ben mo sa ko ka mu yasa to abu ka me o bo fanyini to abu fe wa mission do te bamana ga ti fola ala sama dana ne mo lame ngo me ben le cerveau to ngandi fo ba fo bamana ga no ba ni ga jedo na aye fait no Francis be finuka uno yo ya famia o mi ngoni yera wulo to mo ko ni mo ma yera wulo debo sur la rempart ko sini ko ba fa ka bon ko France ka bon ni ko ndie fe yaguba ko yaguba chagan mo ba kana ja wadu mi jaka no me be ro ke ngula ka janeta yo o tane ne compare mane na ba so ne fana chagan ma do de yaguba chagan ani yusu compare mane do de no yusu da keleme yusu chagan de akofle ni o ni ameko a France ambo gwen ko ko ta ka boya ni ma cho afo ko risu sabla ka daga minye murbo keta ko ni risu kuma barake Musa Traoré ko ni risu kuma barake ko munakanda nyere de urisi kilomo kani a France ya colonisement a mingwani la kana ko ni kan daga di mano mo ko nga jamana babulolo kam su ko tigla ma jira de ko bien ko anga independence ma soro folo di ma soro ni ay beta rusi wole muna ireti chesiri andi sede mais ni ka independence soro lawo ini jamana min barake to jira ay mo jira ga Allemagne refanya Allemagne olu mena domi na maga benyana di Hitler Adolf ay a France mena domi mati do mati bon olu ga independence ma mena lawo do wa olu ma klawo yira soro ko min ga do le bo to ko ke muna min ga da nyira ndo ke colonisateur olu ya ma mena on de matolu babulolo karamo ka pmatia na ala chenya so ni ko daga ben le cerveau classé ni la ko man nazara kam sa akame nge ko ni fega ya tabaga bolo kan ki jigi yoro abi teme kan no ni ga pma chende marko amti fafe ikado Musa Sanyo Kamara akakalmu obembolo wati jani uka antegama ikado commandozon côté koy so jarante fara kolokolo la obe fuba kolokolo la anga jamana sera sumba minbe ni obe talike constitution na yela maniko obera obe sena koy akokolo minbe ni obe awule pumala suriyala AG kado olu borani ka haklina do di koy ayra ka foni yela makake ala olu haklila femin be talike point muga nyogonana ako okata kalaje koy yela ma obese ka do olu la chukumina ako ola nyini obakruba olu do fleni koy ako achakeda minbe ni obe talike jamana jonsela haute cour de justice sauf dira ko okachi ka boya au conseil des collectivités territoriales ako okachi ni ka boy pitu ka boy famille be talike anga jamana pumala selawla parlement ote oyewa ko obe clan flakwe kadaka deputo nu oluka wasablo ni obe ako sena ko ofana kasigi ako ni bokera ola famille be talike senina kote kuluye minimya shile do kala filla benim mawa sauf dira mamin fora oma e kadon ode fleni yokoy ko seni kan ka ke kuluye e kadon akelen de be akabarake anyama koy kadaka kala fil anyugunyugo ni anyaganyaga ale de kan ko obela ko don
ka fɔ kulu wɛrɛ bɛ fara ni ka ɲɛsin seni ma ko olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kalafili hukumu kɔnɔna na o tɛ olu hakilina ye koyi bakuruba la Musa Sanyo Kamara ale ka fasiri nin ye an y'a bɔ indépendant kɔnɔ ma ɲambɛ an bɛna don min indicateur de renouveau kɔnɔ an bɛna taa Worodugu Kɔnɔwari a ko ja an pataba Maliba kɔnɔ min ye araba o araba ye min an ka conseil des ministres o bɛ kɛ ja an sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen n'o ye Kɔnɔwari ye kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Worodugu ye olu fana ka sigi fana n'o ye conseil des ministres ye araba o araba ko o bɛ kɛ min ye o araba ɲɔgɔn fɛ a ka di ministre dɔw la a man di dɔw la sabula ka da kan dɔw ka jɔ bɛ cɛ ka bɔ yen dɔw ka jɔ yɛrɛ bɛ a bɛ cɛ ka na parce que kaba ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ n'o ye JA ye JICA a ko k'an bɛ taa Kɔnɔwari a ko min ye mars kalo kɔni o tile 24 san 2021 n'a bɛnna kunu arabadon angora min Alassane Dramane Ouattara ye a ka conseil des ministres kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ ko mɔgɔw jigilatigɛ kuma fɔra ye sabula da kan min Alassane Dramane Ouattara ye donna waati min na a ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ min ye militi kelen ye ko k'o tasi bila kɛ ni ka se Amadu Bagayogo ma o sera Amadu Bagayogo ma waati min na o ko yani Amadu Bagayogo fana ka na min Amadou Gon Kulubali ye o ko ka tasi bila ka se u fila bɛɛ lajɛlen ma o tasi bila kɛra ka se u ma o y'a sɔrɔ min Amadu Bagayogo ɲa dɔn Amadou Gon Kulubali fatulen ministre Galela min Amadu Bagayogo min kɛ nana ko Ambaka Ambaki fana o fana fatura o kɛra waati min na maa min sigira o nɔnɔ n'u b'a fɔ ko par intérim o ye min ye Patrice Assi ye Patrice Assi o min kɛ ale kɔni nommé mana ale ka ministre Gale ye Kɔnɔwari sigi kɔni o kɔnɔ yen nɔ o kun bɛ kɛnɛ kɔni kɔnɔ o conseil des ministres kun ya ɲɛmaa ye sabula da kan dangwa min ye Alassane Dramane Ouattara kan Alassane Dramane Ouattara bɛɛ y'i ta fɔ waati min na kuma selen a ma a nana kuma dɔ fɔ o kɔni kɛra kabako de ye a balila maaw la k'a ko an bɛ yɔrɔ min na komi bi min ye la ministre so k'a bɛna ci bɔgɔbɔgɔ k'a bɛna ministre so yɛrɛ k'a ci ka bɔ yen i ye k'a fɔ nanzarakan rɔ k'a bɛna ministre min bɛ yen n'o kɔni ye min ye Patrice Assi ye n'ale sira Amadu Bagayogo kɔni nɔnɔ ko n'a ka mɔgɔw k'u ka jɔ cɛ ka bɔ yen pewu ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ k'u ka egu kɔni ko u ka ndolaci kɔni y'o bannen min ye ministre kura wɛrɛ n'o ye ministre Gale wɛrɛ min kɛ ko bɛna sigi o n'a ka cɛdenw kɔni ta jamana bɛ mara cogo min ko k'a mara ten a ko depuis kununko ko nin kɔni fɔra Kɔnɔwari kɔnɔ min ye caman wele ko madame conseil kɛyɔrɔ la ko ministre muso i bolo kɔrɔta i sen kɔrɔta ko caman dalen so ko y'a fɔ a muso ye ko don wɛrɛ ko ni fasa bɛna da ko kana fɔ ko ministre muso dɛ kana fɔ dɛ n'i y'a fɔ k'i b'a fɔ ko a ka fɔ ko jɔbɔ Amadu ko muso ko mun bɛ yen ko cɛw ko n kɔrɔ ye an ka ministre so ci bi koyi conseil des ministres kɛnɛ nɔ k'a bɛna ministre so kura wɛrɛ sigi ministre Gale wɛrɛ bɛna sigi n'o ye premier ministre wɛrɛ mun kɛ bɛna ka maaw ta k'a kɔni ye foli kɛ bɛɛ la Amadou Gon Kulubali a ye tasi bila ka so ma min ye Amadu Bagayogo ka tasi bila ka so ma Patrice Assi min tun bɛ bi par intérim k'a y'o sɛbɛnkɔrɔ fo ko ma ko an ka ministre so ko nin ye o dansigi o ko la i ka dɔn indépendant Albi ale bɛ n bolo kɔrɔ ka da kan Musa Balali Sidibe Isuf ni ye ale ka kalimu ye nin waati na kiiritigɛso an bɛ don o kɔnɔ ko ye ka da kan kalimukala tabaga ka fɔcogo la cour d'appel de Bamako a ko tɛnɛndon ale ye kiiri dɔ kɛ ko ye a kiiri hukumu kɔnɔna na maa kofɔlen min bɛ yen ni o bɛ a wele Nangɔnbo Emoko Sisuma i ka dɔn jalaki tala ka sɛgɛrɛ ka yira k'a fɔ nin juguya wale walima fagali wale a ye o ta ni ka a ɲɛsin a furumuso ma ko ye Kadiatu Goyita o tɛ o ye wa a ko i ka dɔn ka kɛɲɛ ni kiiritigɛlaw ka jaabi ye san 5 kaso ko ale bɛ o kɛ ko ye nin ko a sɔrɔla cogo min na kalimukala tabaga a bɛ ka a da don a la a ko juin kalo tile 6 san 2016 a ko i ka dɔn fɛn min bɛ tali kɛ nin ma kofɔlen na Nangɔnbo Emoko Sisuma a furumuso a ko i ka dɔn nin waati na ale ye bere de ta ko ye o bɛ min wele Gourdin i ka dɔn ni ka da a kun ko ye nin ma kofɔlen ni furumuso ni yɛrɛ den 6 de bɛ a bolo kalimukala tabaga ka fɔcogo la a selen kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ n'a fɔla arabara ɲininkali tala ni ka a sɛgɛrɛ ko ye a ye jaabi min di o de filɛ nin ye ka yira k'a fɔ nin wale min kɛla Yusuf Jara ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko keleya ko o de ale bila a la bakuruba la Musa Bilali Sidibe a ka kalimu ye nin ye an n'a ko bila yan an ka bila yan i mun don n kɔrɔkɛ ba a tɛ ka signalement di nin ye a bɛ ka signalement min sɛbɛn k'o da ne kɔrɔ yan o ni nin da kelen ye dɛ ko filɛ nin ye jaba alimami ye dɛ ko militi kelen wa baasi tɛ o an bɛ taa min ye dugu min bɛ yen n'an m'o wele ko Boni min kɔni ye mars kalo tile 18 san 2021 min an ka cɛfini tabaw minnu dagalen bɛ yen u ka mɔbili min bɛ yen n'a bɛ taa dumuni ta dugu kɔnɔ ka na d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnen Boni poste la ko o taatɔla o don na a bɔtɔ dumuni tayɔrɔ la min kɔni ye mɔbili yɛrɛ kɔni ye kini mɔni b'a kɔnɔ waati min zamɛ ani sogo ja
terroriste dɔ bɛ silamɛ diinɛ faamuya kojugu maaw u nana ka na bɔmu don dugu jukɔrɔ an ka maa ninnu talen dugu kɔnɔ u segintɔ u segintɔ ka na bɔ nin dɛ an ka cɛfini saba ka mɔbili min ye dumuni b'a kɔnɔ u yɛrɛ b'a kɔnɔ mɔbili taara yɛlɛ dugu yɔrɔ mugu kan a furuna ni u ye nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn waati kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ni mara la a kɛra waati min min ye maa kelen ye ala ko tiɲɛ kɔni ko ni kɔni o tora a la wa maa tɔ kɔni olu banana minnu banana u taara n'o ye bɔ ni yɛrɛ kɔni dɔgɔtɔrɔso la ka t'olu farikolo kɔni larawe min ye dugu jara ye a kabako fatunya fafaran kaba kɔnɔ min ye a page 6 ye kumakan kɔni a bɛ yen digara waati la digikɛla waati la badabada foli an b'o di an lamɛnbagaw ma jelenkaw tɛ ɲinɛ olu kɔ ka daminɛ fa la Mido Togo la a jara Togo la ka na Bazumɛnɛ Jara la association Jele Kanu association élèves étudiants de Jele an tɛ ɲinɛ olu kɔ nin waati na an bɛnkɛ Karim Kulibali Yakuba Samakɛ ka foli bɛ yan walakaw tɔgɔ la Sulemani Mariko an bɛ ale fo Madu Mariko Sunzungɔrɔ an tɛ ɲinɛ a kɔ an karamɔgɔ Isufu Jara